ni nisɔndiya ani farifoni ye an sigira an ka émission kɛnɛ kan Hamawiya TV sanfɛ émission min n'a bɛ wele Fiqhu tarika faamuyali. Alhamdulillahi rabbil alamin, an ka sigili tɛmɛnen an kun bɛ ka kuma an karamɔgɔ Cheikhna Hamawula ka ko banini ɲɔgɔn kɔnɔ i n'a fɔ an bɔra kalama an karamɔgɔ Cheikh Sidi Mohamed Dagdari tuma min na n'a nana wirdu di an karamɔgɔ Cheikhna Hamawula ma cɛw u bɔra kɔrɔn fɛ u bɔra tilebiw fɛ bayagaw ni kɛɲɛkaw fɛ alajɔnba ninnu n'a sɔrɔ olu kɛra mukadamu ye ka taa u sigiyɔrɔ la ka tarika in ni k'a yɛrɛ kɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin, julayanfa la an kumana olu kan. Alhamdulillah, bisigi an bɛna kuma o ɲɔgɔnna cɛbaw kan minnu n'a sɔrɔ u bɔra kabila la, kabila minnu n'a u bɛ wele k'a fɔ u di la hajj ni olu ye Moritani jamana kɔnɔna ye. Alhamdulillahi rabbil alamin, an b'a fɔ an lamɛnbaa cɛman ani musoman ani filɛbaa cɛman ani musoman ni aw y'an ka video ninnu sɔrɔ a k'u aimer ni k'u partager. O tɛmɛnen kɔfɛ a ka abonné an ka page kan pour que émission nata in aw bɛ se ka niyɔrɔ sɔrɔ olu la cogo min na ani aw ɲɔgɔnna caman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. أما أو بلا جيفو ني الإسلام يفول كان سلماي نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله مي فولي يعني ولا نياندو أمو كرنغري كان يسي أنفلي لبقى جمانا مسلم بلا جيفو كاديلي الله في الله سبحانه وتعالى أكا سيجاني كنا دخلين أقول يوم بلا جيفو وتمنى كفي أكادي من يدوم أكان سواتي أنغا لمنيوك أما الله ديلي الله كغرزغن يمو بلا جيفو ya ku da on wata ne ka ni ma fa safani Allah subhanahu wa ta'ala ka bibe Allah subhanahu wa ta'ala ku bela ni ko ya ina fo anya fo on yana chuma an ga bi sigi o bina ke cheminu na soro usira an karama Cheikhna Hamawula ma ko kabila min na bi wele udi la hajj Moritani jamana ka ni olu de kala tarika in an gulumaw ye ka tarika in chebaw ye ni ga yere ke koron ani tilebi fi. Alhamdulillahi rabbil alamin, amina dakune kungunin ke uluka anga fambe hakira. Alhamdulillah, chaba minu no ulu jate sira oma Cheikhna Hamawula ka mukadamuna inum bulila. Allah ye jo Allah siranya jona ani don babawla kata wiru mi ankara Cheikhna Hamawula bulo na law garzige mukadamiya la uluka wiru di chawma ani musoma koron ani klebi ani bayaba ani ke kafe. Minu nasoro anga dunia sira uluma. Alhamdulillah rabbil alamin, oye mogo muka o fɔlɔ oye Muhammad Mahamudi ni yan bɛɛ lajɛlen b'a wele ko marabata mulaqab li marabata. O marabata ni Cheikhna Hamawula ka kalandenw ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen ye nin tɔgɔ min wa aladɔn ni waliya min tun bɛ a la ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma kɛ ko dogolen ye anw fɛ Afiriki. Marabata ka ala ɲɛsiran ye a n'a ka waliya ka ani a bɔra waliyu bɔnsɔn minnu na ani marabata a ye sɛbɛnnifɛn minnu kɛ olu tɛ fɛn dogolen ye ni mɔgɔ min ye an ka sɛbɛnnifɛnw lajɛ ni marabata ka kasidaw caman sɔrɔ fɛn minnu n'a sɔrɔ a bɛ a ka waliya yira anw na a b'a ka dɔnnibaliya dafalenya a b'o fana yira anw na a n'a ka alajɔnya. Alhamdulillahi rabbil alamin, o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ dɔ bɛ yen o wele ko Cheikh Mohamed Lamin. O Cheikh Mohamed Lamin ale fana kɛra cɛba ye an ka nin tarika kɔnɔ. O tɛ mɔgɔ dogolen ye n'a fɔra Cheikhna Hamawula ka kalandenw ɲɛna k'a fɔ ko Cheikh Mohamed Lamin bɛɛ lajɛlen y'o dɔn. O kɛra bolodɔgɔnin tamasire ye ka sababu kɛ ale ye kasida dɔw fara ɲɔgɔn kan kasida minnu n'u b'u wele ko Ayin Fati. Ni mɔgɔ minnu ni ye filɛli kɛ ka ɲɛsin nin kasida in ma a ye a sigi matlabu la ni ka walawalali kɛ kalandenw ye alisilamɛya kunkan na limaniya kunkan na aladɔn kunkan na. Kuma dɔ la anw yɛrɛ ka faamu bi surunya fɛn dɔw la ni o ye tasawuf kɔnɔ naw ye n'a sɔrɔ
bayanu doni ti se ka ke sababu ye i ka se ko dɔn f'a ka sɔrɔ i ka minɛ shehu la a ye o sɛbɛn anw ye sɛbɛn cogoya la sɛbɛn cogo min n'a sɔrɔ mɔgɔ min n'i ka hakili sigira ni sɛbɛnnifɛn ninnu lajɛli fɛ a bɛ Ala subhanahu wa ta'ala dɔni a b'o d'i ma o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam dɔni a b'o fana d'i ma ni an ko an ka Ala bato ka nin yɔrɔ sɔrɔ a la f'a ka sɔrɔ an ye Alakira dɔn Alakira kan ka dɔn anw fɛ dɔn cogo min na an k'a dɔn o dɔn cogo in na a dɔn k'a fɔ ale de ye sira ye anw ni Ala subhanahu wa ta'ala ni ɲɔgɔn cɛ anw ka foyi tɛ se ka Ala sɔrɔ n'a sɔrɔ an ma tɛmɛ n'a ye Alakira sallallahu alaihi wasallam ka sira fɛ balimakɛ n balimamuso an karamɔgɔ Seku Lamin a ye kasidaw dilan nin ninnu na n'a sɔrɔ a bɛ minɔgɔtɔ bɛɛ lajɛlen minɔgɔ bɔ a bɛ kɔngɔtɔ bɛɛ lajɛlen fa o tɛmɛnen kɔfɛ Musa Salik nin fana kɛra belebele an karamɔgɔ Seku Ahmadu ka kalandenw na dɔnnibaa don min n'a sɔrɔ waliya fana o bangenen don a kan o tɛmɛnen kɔfɛ ani Sidi Mahamudu o Sidi Mahamudu nin bɛɛ lajɛlen n'a ko fɔra tarika in a cɛbaw ye n'o ye a dɔnnibagaw ye u b'a dɔn k'a fɔ an filɛ ka minnu fɔ a ye ninnu ye waliyu de ye ninnu ye Ala jɔnw de ye Ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw don dɔnnibaa arifu don ninnu kelen o kelen Ala dɔɔni a sabatilen don o yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a jigiya k'a fɔ ninnu kelen o kelen sigana foyi t'a la u ye Ala bato ka se waliya jɔyɔrɔ la nka o m'a to ka sigi an karamɔgɔ Seku Ahmadu yelen kɔfɛ a dɔnnen kɔfɛ f'a k'a sɔrɔ u bolila ka taa juru b'u yɛrɛ kan na ni u di an karamɔgɔ Seku Ahmadu ma ka a ka kalanden ye o tɛmɛnen kɔfɛ ani Ahmad ibn Sheikh o Ahmad ibn Sheikh nin bɛɛ lajɛlen kɛra belebelew ye an ka nin tarika Hamawiya Tijaniya Muhamɛdiya in kɔnɔ ni a sɔrɔ mɔgɔw minna u fɛ Ala dɔn ani Ala ɲɛsiranɲɛ na ni olu kɛra sababu ye ka wurudi caman kɔrɔ ani tilebu fɛ ni tarika Hamawiya Tijaniya Muhamɛdiya sira kan o tɛmɛnen kɔfɛ ani Muhammad bin Baba wa Sadiq bin Daha Muhammad bin Baba ani Sadiq ninnu bɛɛ lajɛlen ye widanikaw ye ni an ko widan Murtani o ma kɛ dogolen yɔrɔ dogolen ye k'a sababu kɛ ni mɔgɔ min bɛ tamaro ɲini i b'a sɔrɔ ninnu ka dugu la n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini dɔnni don i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ninnu ka dugu la o de la u y'a ka dugu wele k'a fɔ ko widan min ye fɛn o fɛn n'a sɔrɔ an b'a ɲini kabini tamaro la kabini dɔnniw na ko a foro de bɛ olu fɛ a wolonkoto de b'u fɛ a ba de bɛ olu bolo u ka yɔrɔ la nin dɔnnibaa belebeleba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Seku Ahmadu ka kalandenw ye n'o kɛra mukadami ye ka tarika in ka a yɛrɛ kɛ kɔrɔn ani tilebiw ani bayabaw ani kɛɲɛkaw fɛ ani Muhammad Lamin bun Siyam o Muhammad Lamin bun Siyam min filɛ n'an y'a ko fɔ aw ye Muhammad Idris Kɔrɔba ye ale de kɛ mukadami ye Idris Kɔrɔba min n'a sɔrɔ Seku Ahmadu a ka faya bɛ s'a ma ka cɛkɔrɔbaya bɛ s'a ma nka a kɛra Seku Ahmadu ka kalanden ye ka u ye don min an karamɔgɔ Seku Ahmadu bolo ni Seku Ahmadu sɔrɔla k'a yamaruya k'a kɛ mukadimi a ka mɔgɔ damadɔ n'o bɛ se mɔgɔ naani ma a k'olu kɛ mukadamu ye o dɔ de ye Muhammad Lamin bun Siyam ni Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna ma émission nataw la an bɛna se a ka mukadamu tɔw ma ka ɲɛfɔli kɛ olu la o kɔfɛ ani Seyd Muhammad bun Ibrahim o Seyd Muhammad bun Ibrahim bɛɛ lajɛlen kɛra an ka tarika in cɛbaw ye kabini widi alhaji kabilaw kɔnɔna na wa Ahmad bun Librabata ani Murabata denkɛ n'o bɛ wele ko Ahmad ale fana an karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman ye a kɛ mukadami ye n'o ye Murabata denkɛ ye fana kɛra cɛba ye dɔnnibaa dɔ min n'a sɔrɔ a bɔra waliyu la n'o ye Murabata ye Ala subhanahu wa ta'ala y'a yɛrɛ garijɛgɛ a ye waliya sɔrɔ ni o ye martaba min n'a sɔrɔ Ala subhanahu wa ta'ala k'a dɔn ka se degré la Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ kɛra minnu teri ye minnu kɛra Ala subhanahu wa ta'ala teri ye Ala y'o mahamɛn di a ma o tɛmɛnen kɔfɛ ani Muhammad Lamin bun Tiramis o Muhammad Lamin fana nin bɛɛ lajɛlen ye arifu de ye dɔnnibaa dafalen don minnu ye jurudu yɛrɛ kan na ni u di an karamɔgɔ Seku Ahmadu ma an ye minnu fɛ aw ɲɛna fɛn o fɛn tɛmɛna an ye minnu ko fɔ aw ɲɛna sisan nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Mauritanie jamana kan ni an b'u ka kabilaw wele k'a fɔ o ye hajinaw olu de don o tɛmɛnen kɔfɛ ani abu bun Seyd Ahmad al-Haji min ye Seyd Ahmad bun al-Haji ale fana denkɛ ye o fana ye tamasɛti ye Mauritanie o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye Mauritanie ka dɔw la mais olu ye mɔgɔ kelen-kelenw ye minnu b'u dan o dɔ ye Muhammad al-Mukhtar bun al-Maruf o Mukhtar bun al-Maruf min ye Muzarzar ka ye alhamdulillahi rabbil alamin Seku Ahmadu ka kalandenw ni karamɔgɔw olu bɛ belebeleba dɔn nin cɛ in na ka sababu kɛ n'i ye Yakutu wal Marjan lajɛ a ye kasida caman walafi an karamɔgɔ Seku Ahmadu kan o Muhammad al-Mukhtar al-Maruf
aka kibariya o te fen dogolinye kaso ka kasida be minun da an kan shana ma wallo ka tamayin furancela ay kasida minun tugu an kan shana ma wallo na fe ka mo zarzar ninga ta fo ko di war jamana na ninga sigi kasida minun nasura be nyi foli ke shana ma wallo sirala kaso kono ay kabako minun ni na yu shana ma wallo la ani gele minun nasura ayu shana ma wallo la ay ala don ana la nyasra minu ya ala ani aka kalandun ga sabati chugo limanya ka ay kasida chama wala fola kuma na fo ala ka kasida wala anana an karama sha ana hawlo wele ka fo ede sha ahmed tijani min nasro afatulendo adama kabur kono fes ko ede alhamdulillah rabbil alamin ni hakli tigo oluga tashiro kuma wi alhamdulillah waliyakum wa afra muhammad al-muqtar akhani kasida belebele nunu ay fen ci amam fo shana xamalo kam makamo anaka martaba wala kuma dola ka kasida be ay nyefoli ka onye ka fo hadama do mbele jide ka nyini feka ci dunya kono do olu ye fini nyini nawye ko do ye na fulu nyini nawye do ere jago kelawde do ko olu ye baka nyini nawye akonga ale muhammad al-muqtar anaka waliya anaka ni doni ba bayan ko nyini fen foi tale la dunya kono ale ba deli ala de fe ala ka le ka shana hawlo ka kalandi ko ni ali ka nyini fe ale ti fo nyini ala fe fo ala nge shana ka kalandi ko ni ali kan na fendi amba ala deli allah subhanahu wa ta'ala aka fonsira anyira ma aga onke akara shana hawlo ka kalandi o temenen ko fe ani alkoro mi muzarzar kai ni an karan ko muhammad al-muqtar a balma din do fanay o to menen ko fe ani sidi ibrahim mi abdul daim fana dinni bela jelenye mursani jamana makhawye ko fe ani muhammad lamin bun akhyar ayi ni chaba fe fo awnyana bela jele murtani kadi minu nasro ala jon dafalundo don ba dafalundo wulila ni ngata wirdu mine an karan shana ama wolo ka tarikai ka yereke koron ani klebini bayawani ke ko fe alla yu u garzibe mukaddame wala ko yudi makoma lo de sababu la awnye an karan shana ama wolo ko do ni nga wuli kase amma ni nga yuddu fana min abudu alhamdulillah rabbil alamin ambi segi ka fuli ni wala mando ka kura ka nesi an fleli ke bagaw ani alla magal ke bagaw ma amba fo awni che o ka fleli wala ani o ka lamenina ani o ka aboni ma ani o ka partage ka gele o ma na o yanga message nunu so aka u eme ninga o partage o to menen ko fa ka aboni anga page ka amba dele allah subhanahu wa ta'ala fa aka hombe dore assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ba da ofloka ne allah subhanahu wa ta'ala na ayi tenen ta ira ona anga osigi alibi obe kuma an karwa shan hawa loka ko bangini ka ce ba mun nugo ila ni atu yara kan fa shan hawa lola doni ba bawo ani woli bawla ni alahu garji ka mukaddami yalla ni olu de kala kle ni tarika hawa ya ci ya muhammadiyan kono amina kuma oluka na amina kuma kali kabila jinka olu wele ko de klalu insha Allah kuma o ce banu nunka minu nasoro ala yu gale an kan shana hawa loka mukaddami